Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni. La ilaha illallah Muhammad Rasul. No aka dogo ala ye. Janaba. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah masai hui. Janaba. Mungera. Kara. Mungera kara. Afa bana. Wallahi. San. Hu yɛrɛ bɛ docteur so la. Ida. Wallahi balu suma mina ntela ka taa kara nɔfɛ sa. Ne ma se sa a man ɲi. Ya hakili sigi ne min san ko wallahi hali ma se n'a ye mɔribu la fɔlɔ. Ne min bɔra la n b'a f'i ye y'a mɛn n b'i wele e jɔ n ka ntela ka taa kara nɔfɛ y'a mɛn. Ala kara fasa desani. Dia makan pokok juga. Alors on a la oui, wallahi. Ako karabe to ni so gue ala bi. Daire be to di bisa. Jalo. Aha madamu. Ini kan jele ko nalza. Tekan mami. Itu kuma fa tinga chen. Kara. Ha? Dan wa ya. Fabi. Ne Fabi ne da wole gaja. Fabi mi sakara ni ni mo. Fabi, vai foi da ne bora so gato atra sport la sansan. Kan mami. Te kana ga ti lama mo re wallahi. Iyere gono midi go ngana mo ko fe mo ti la go da wole gaja. Ewo ge Fabi ni. Mune fata na sport e ka mene Fabu ti ne. Che. Amona, ina gwenye. Ije na ere. Ha? Awonya blenye. Kana ko ne na sa. Loko. Wafa. Ke na tare na. Atsa me kana ma ka ta go ko. Kara. Ha? Saba, ndara, nna me na kiki bora. Shudun gara. Shuru juwe da. Fa masa. Fa ga shudun ba. Awo ne pasara. Da ma tila ka ta so mda ri tarlare. Nana jodi ne bi ka taa ko ko mi ne mi kana fe na jona re sa. Ha? Da. Boto ye ma fogo itara kara faga banyor ko kara fasa. Kala message ka fa bana sa ne pasara sa. Wu yɛrɛ tun bɛ docteur so la mais n kɔni t'a dɔn a nana cogoya min na. Awɔ, asara. Kara ni be ɲininka se ma fogo da fama ke fama sa ke fa be su ka da. Na ma tila ka ni ne faga sa ya fɔra ne ka a maɲi dɛ wallahi a maɲi. An tila ka taa. Awɔ. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.